Rahman Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulullah. Assalamu alaikum. Bonjour, bonsoir tout le monde. Kuma bɛɛ fɔra tubabukan na. A jamanaden fanba bɛ min faamu o ye bamanankan ye. An bɛna kuma in fɔ k'a walawala ka segin a kan fɔcogo la ni Ala sɔnna a ye minnu tɛ yan aw n'a las'u ma aw ka siraw fɛ télévision na radio la bɔlɔlɔ internetu k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka fasodenya la. Min ye nin jamakulu in ye a daminɛ kuma fɔra ka tariku fɔ an tɛ segin o kan. Docteur Choguel Maïga ale bɛ kulu min kula o ye FSD n'o ye Front pour sauvegarde de la démocratie ni parti politique caman b'a kɔnɔ ni chef de file l'honorable Soumela Cissé a tununen don bi Ayisa mɔgɔ t'a yɛrɛ dɔn Ala ka ɲuman segin o ye olu ka kuluba in ye. O kulu filanan min n'a y'o kumakan mɛn n'o ye EMK min b'a ɲɛma bi i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ k'a fɔ mouvement démocratique kɔni wulikajɔ démocratie kɛlɛ la c'est l'une des figures emblématiques. O min ye seko ni dɔnko fana ye sinima na a ye jɔyɔrɔ caman ko la n'olu yera démocratie ko kuma la hakilima b'a faamu k'a fɔ démocratie bɛ ko in na n'o ye an bɛɛ niyɔrɔ ka ye jamana maracogo la. Nka faraɲɔgɔnkan in daminɛna ni nin kulu saba ye a y'a fɔ initiative de don ko da bɛ daminɛ maître Muntaka delila k'a fɔ i b'a fɔ 1, 2, 3 nka bɛɛ y'a faamu kuma in bɛ daminɛ tuma min dɔw ko on est prétentieux nka jamanaden minnu bɔra a fɔra k'u ka foli k'u ye u bɔra u yɛrɛ ye maliyɛn minnu bɔra Mali kɔnɔ ani minnu ŋaniya tun bɛ ani minnu bɛ jamana kɔ kan nin bɛɛ bɔra fasoko de kama Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la. Nka bɔli an y'a fɔ kunun k'a fɔ penalty min cira a cira poto la mais filanan min bɛ ci o bɛ don dɛ ni Ala sɔnna. O hukumu kɔnɔna la baara min bolo dalen don mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ kuma fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye bɛɛ k'o faamu baara in labɛn cogo a n'a kɛcogo zen diɲɛ bɛ seereya jamanadenw bɛ seereya k'a fɔ ko in bɛɛ b'a kalama parce que baara in bi an ye laɲini dɔ boloda o ye kuluba fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ka se u ma k'a f'u ye an ye gafe min kɛ ani laɲini min b'an na mun na an b'a laɲini kɛ o baara kɛra o kunnafoni bɛ lase aw ma fɔlɔ ye mun ye anw ka jamana kɔnɔ les forces vives de la nation olu ye kulu ye baarakɛ jɛkulubaw b'o la n'o ye syndicat ye NTM se bɛna k'u ma ka kunnafoni lase u ma daminɛna CSTM b'o la min ye les confessions religieuses au conseil islamique imama église catholique ani église protestante nin bɛɛ b'o la ani kulu minnu bɛ an da tɛ se ka s'a bɛɛ ma chambre de commerce chambre de métier APCAM CNJ j'en passe sɛbɛn bɛna se nin bɛɛ ma an bɛ taa se nin bɛɛ ma munna anw ko président Ibrahim Boubacar Keïta ka démissionner ka kunnafoni d'u ma k'a ɲini u fɛ fana u ka fara fasodenw kan président Ibrahim Boubacar Keïta bɛ wala sɛbɛn cogo min na donc sini bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ an sera jamana kuluba bɛɛ ma maaba bɛɛ lajɛlen ma o tuma an y'a kanu aw k'o kunnafoni lamɛn k'a fɔ an bɛna se olu bɛɛ lajɛlen ma yanni alamisa don cɛ ni Ala sɔnna ma alamisa don assemblée générale de bɛna kɛ yan docteur Dan Magara la fo ka taa se ministre Cheikh Oumar Sissoko ma k'a fɔ nin ye fasoko de bɛɛ de bɛ yen na donc troïka a ko foli dabila a tɔgɔ ye le 5 M5 au kɔrɔ ye mun ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques n'o ye RFP M5 RFP o de ye jɛkulu in tɔgɔ ye o de y'a to bi a ye Bitar ka parti yɛrɛ yan parti wɛrɛw bɛ yan parti wɛrɛw bɛ yen dɔwɛrɛw bɛ yen a bɛ kunnafoni minɛ s'an ma nka an ye fɛn dɔ wajibi an yɛrɛ kan jamanadenw ka seereya k'a fɔ parti o regroupement fɛn fɛn bɛ na an bɛ média wele bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko dogolen tɛ o ye hɛrɛ ye a ko la nka kunnafoni min fanga ka bon ni min n'o fɔ aw ye nin ye kuma ɲɛbila a k'a faamu mɔgɔ bɛna ɲininkali kɛ est-ce que an bɛna bɔ don ɲuman alamisa don an bɛna assemblée générale de kɛ kuluba fɛn o fɛn bɛ yen ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen an sera maa o maa ma o kunnafoni k'o bɛɛ lajɛlen lase ani fana kuluba minnu donna la n'o ye parti politique ye n'o ye regroupement ye olu yɛrɛ fana bɛ se ka intégrer prise de décision ani baara la terrain kan pour un objectif commun n'o ye sans ambiguïté n'o ye k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn président Ibrahim Boubacar Keïta a n'a ka régime
va fangabla alamisa do ni ala sona assemblée générale beke do maoma benina no parti politique no tonyemo no plateforme ka bewele ni ala sona alamisa do o wele manake o kuma ni ala sona alamisa do amena boka bara mi ke bebe bo kalama ngama fa mi bo do mina alamisa do o kuna fonde be di awma je benyana kuma ni frota ke jomi o be ke assemblée générale on ni assemblée générale bana ni boli bena ke do mina ani boli bena te mesra na assemblée générale ko fa mena conférence de presse ke ka soro ko don fo ni ala sona ngame kuma min fo ka sega ka no te mina mo ya fo mun kana ko ame négociation na ko do ya fota ko do nanante ko to fo mo ta fo mo ma kini mo te kuma ambe maliendi ngani kuma kunye président Ibrahim Boubacar Keïta kata mo kuma la meke ambo la me on peut seulement accepter de négocier comment organiser son départ o ko mseka ke mais wallahi billahi la ilaha illa huwa wallahi billahi la ilaha illa huwa wallahi o ala togode cheikh ya fo le cheikh respecté l'imam Mahmoudi ako ko président Ibrahim Boubacar Keïta ka jamana de on kuma la me ça veut dire que diko côté semasi côté FSD côté MK côté jamana ko de do malien munumbeya ani munumbe koka mais betse ga je kabla ko nyama ala latige akadam neta ngame min fowe an ni fara nyonga jegulu min fle ani munumbe kelma ani munumbe konna ani munumbe jamana koka ni ala sona kuma min fora aye ni président Ibrahim Boubacar Keïta ya me kaso jamana de untama ka fo tien la desera persona desera nyungwa desera jugu kwa desera communauté internationale ka desera o ma malikodo wa ou bien régime kodo ni malikodo kele tala ale ko kele kote wallahi kele kote jamana kodo akwa tabla ka di mo fama ko la psiko fo mais ababla ka di jamana mare wallahi ababla billahi ababla ala togodo na kele kote mangan kote ayuli ni kumai ka fo ni ala sona ambe bo j'ai une tati poto là wallahi tati poto là j'ai une tati poto là de penalty min tanana tira poto là flana tati poto là amena min temps non au contre-pied voilà mais il y a notre amena min faut aoué restez mobilisés vous êtes des patriotes ka foni ala sona ala assemblée générale meke alamisa do no bana o ma wele de bena ke ka fo amena bo domina amena bo chugomina pour que ka nga démission soro président Ibrahim Boubacar Keïta na ka régime na bagabagali to la négociation to la foi to la ni politique mo fon kuma wéré fo ye minte président Ibrahim Boubacar Keïta ka démission ayaw jafa wa ma jigia ka fo jafa tenna parce que ni mbekera benyana nyengoy fefe nana signé ma shima wele kameta fo ko jamana kalante ko la kalante ko docteur sauté ko jamana ngana muna bebo kalamaw na ngo benna fura e munye afura e mi président Ibrahim Boubacar Keïta ka jamana do nga fanga semuma mais kuma mi ngubulu ko di président Tarako c'est le chaos mais le chaos est déjà là. L'école l'année est blanche, elle est rouge, elle est noire, elle est jaune, elle est fermée. L'insécurité on voulait ka joga le silence ke ka fo maldew do saratu ala ka hinula jamana na fulu minga nga ges ka surasu ni polisu kala kana sabati yo bedu uma da odroba war minga nga de ko karamo ma yo fana du una na dro sibitima ko 500 milliards bulu ko coronavirus ou bien covid-19 non c'est manque de la république et ma milliard biduru sur ka ko karamo ka wardi et 500 milliards bo au point fana ma ke tie ko baski be di bema amadi ironie do ko alpha ko un village une école ATT go un malien un toit allez tagra un malien ah bon ayre fana ma se ka soro donc kafa desera ko ambe sonoma maintenant ame fait mina la chogo jumana pour que jamana kana to adafe anyo de fo ame se kaka beka famu ante mo shi wele kata yoro kari yoro te kari on de tadu yoro kana jeni aw kana bi moka mali ya on de taye nango ko mali on be geleala ko jité ko courante ko lakarate katla ka fo ko wilga job se ak tora ka se malien noma o makoro an willa fem kama wote ame wili Algérie ke djoubi jamana wero ya ke djoubi wallahi nambora zey président be démission di ni ala sona abadi boy wallahi nambora zey be démission di abadi
cogoya foyi t'a bolo n'a t'a di mais yan'o cɛ aw kana kɔrɔtɔ précipitation t'a la an ma don fɔ mɔgɔ ye don in bɛna fɔ à travers une conférence de presse en accord avec tous les acteurs parce que kulu caman bɛ yen docteur Umaru Marikow b'o la Clément b'o la Senghor b'o la parti politique faso Mali kanu b'o la n'o ye Modibo Konɛw ye fo ka taa se Cheikh Oumar Diarra ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ regroupement na ani minnu tɛ regroupement na ani les personnalités nin bɛɛ b'a la donc yan'o don cɛ bɛɛ bɛ se ka intégrer cogo min na o tuma bɛɛ ka endosser ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka appel kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma a bɛ kɛ bɔliba kelen laɲiniba kelen jaabi kelen bɔliba kelen laɲiniba kelen jaabi kelen penalty tana minnu tun bɛ yan n'u bɛ se penalty tana o dɔ ye Bokɛrɛ Jeliba la aw tun caman to kan n'a y'a tan dɔrɔn a b'a don ɔ Platini a b'o dɔn mais penalty min bɛna ta a tɛ ti poto la donc n'Ala sɔnna an bɛ kuma kun cɛ ni min ye comme point de presse don conférence de presse tɛ a bɛɛ fɔra aw ye nka an bɛ kuma kelen min kun cɛ ta don jeudi même heure 16h30 assemblée générale kɔrɔ mun ye parti politique ɲɛmɔgɔ wɛrɛw bɛ yen regroupement ɲɛmɔgɔ wɛrɛ bɛ yen an b'u bɛɛ wele o tuma an bɛɛ de bɛ bɛn don kelen kan n'o kɛra an bɛ sɔrɔ k'o kunnafoni lase presse ma k'a fɔ o ye bɔli don ye ka taa an ka penalty tirer ka awa contre-pied k'o kɛ IBK la k'an ka fanga minɛ démocratie hukumu kɔnɔ kɛlɛ t'a la mankan t'a la o tuma an b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ de rester mobilisé mais a k'a faamu précipitation t'a la a bɛ kɛ basigi kɔnɔ a bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔ vous avez avec vous des grands dirigeants des hommes d'expérience mais Maliko do o de fɔra kuma daminɛ na wa camancɛ ye Maliko ye a laban ye Maliko ye c'est pour notre unité nationale c'est pour notre démocratie notre laïcité et qui prend en compte nos valeurs sociétales donc jamanaden bɛɛ b'i yɛrɛ ye o min na an bɛna o de waleya kuma bɛ laban min kan k'a fɔ ko ni président Ibrahim Boubacar Keïta ye fanga bila k'an bɛ mun kɛ ne hakili la o jaabi a bɛ n'o fana sɔrɔ wagati min na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo wa salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.